Foli ani tanuyama kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔ aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan b'aw fo ka da aw tulo k'aw sɔgɔlen don waati na radio Jɛkafɔ la a bɛ laselikaw ma 100.7 aw bɛ a sanfɛ nin ye an ka Jɔkun kunnafoni waati selen a jɔsen la kumabaw filɛ. An ka jamanakuntigi ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye ale kɔni ye fɛn min ye an ka soba min bɛ ka jɔ jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko Cour du compte ni a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye sen kan cogo min na ka se ka jamana yɛrɛ ka nafolomafɛnw ka olu sabati ani yuruguyurugu olu bɛ se ka kɛlɛ ka jateminɛ kɛ wari fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ don jamana yɛrɛ ka baaraw da fɛ ka se k'o kow jateminɛ kɛ Cour des comptes a birikiden fɔlɔ o dala jamanakuntigi fɛ ayiwa a ye kuma damadɔ fɔ a kɛnɛ kan o bɛna tɛmɛ jamukan kɔnɔ. An ka minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔfɛnw olu ta fanfɛla ma olu ka bolofara dɔ min n'an ko a ma ko ICE olu kɔni ye tile fila sigi dɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye ka se k'u wele ka walawalali kɛ u ye Mali yɛrɛ ayiwa dugujukɔrɔfɛnw u bɛ kɛ kɛcogo min na ani Mali dugujukɔrɔfɛnw a bɛ cakɛda minnu bolo n'u bɛ ka baara jamana yɛrɛ bɛ min sɔrɔ ka se k'u da don o la ka walawalali dɔ kɛ kunnafonidilaw ye ani a bɛ don sira minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya jamanadenw fɛ ko fana bɛna tɛmɛ an ka jamukan kɔnɔ. Jamana kɔnɔna na yan san 2025 musaka ko ta fanfɛlaw o lajɛw tun bɛ sen na wasaden bulon kɔnɔ ni o ye CNT ye o de hukumu kɔnɔna na a kalafiliw kɔni kɛra députéw ni y'a sigi 100 o 100 bɛɛ lajɛlen kɔni ko k'u sɔnna ma hakilina min taara k'a fɔ ko musaka bɛna don jamana de da fɛ san 2025 kɔnɔna na o kunɛ in kuncɛlen kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ wa nafoloko kuɲɔgɔn ma n'o ye Alfuseni Sanuyali dakuruɲɛ damadɔ fɔ o fana bɛ tɛmɛ jamukan kɔnɔ. Balimaw nin de ye an ka Jɔkun kunnafoni jɔsenw la kumabaw ye min bɛna lase aw ma ka walawala aw ye sanga dɔɔni kɔnɔ sɔgɔlen ka to an na sanga n'a ka waati. Balimaw foli ani tanuya b'o kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma kukura ka daw tulo k'aw sɔgɔlen bɛ radio Jɛkafɔ la a bɛ lasirikaw ma 100.7 aw bɛ a sanfɛ ni an ka dɔgɔkun kunnafoni waati selen min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ Ahmed Jakite ale bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la aw bisimila an ka kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la an ka jamanakuntigi ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye ale kɔni ye munumunu kɛ ka taa se cakɛda la ni ka birikiden fɔlɔ da cakɛda kura don min n'an ko a ma ko Cour des comptes ale ka ca tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na a musaka kow ka se ka olu jateminɛ min bɛ don da min fɛ ani min bɛ bɔ da min fɛ a bɛnna hakɛ min ma ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'u dɔn jamana yɛrɛ nafoloko k'o jateminɛw kɛ cogo min na yuruguyurugu ani dunkojuguya ni sira caman bɛ yen ayiwa jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi olu tɔɔrɔ ma cogo min na ka daw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin soba in ni o ye Cour des comptes ye bɛn kɔni kɛra ale kan an ka jamana sariyasunba ye falili min kɛ san 2023 ta ka se ka kɛ jamana yɛrɛ cakɛda o jɔsenba dɔ ye ni o ye a institution dɔ ye o tuma a birikiden fɔlɔ kɔni dara an ka jamanakuntigi fɛ ni o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye kɛnɛ kuncɛlen an ye kuma galama tɛngu a la a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ye a ko kan a ye min fɔ an ka jɛkulu lamɛn. Bi an nana biriki fɔlɔ min da n'o ye an ka cakɛda mun n'a bɛ fɔ ma Cour des comptes n'o ye n'an y'o latigɛ an ka sariyasunba kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma constitution n'o kɛra juillet kalo tile 22 san 2023 kɔnɔna la o kɛra laɲini min kɔnɔna la mun b'a to hali bi jamana musakaw olu baaracogo o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲa ani mun b'a to yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a jateminɛ cakɛda kura in ale jamana bulonba wɔɔrɔnan de mun lawalela an ka sariyasunba kɔnɔna la olu de ka wulikajɔ bɛna bonya mun ye musaka min bɛ di gouvernement ma Mali cakɛdaw ma ani assemblée ma olu de ka baara bɛ kɛ k'o sɛgɛsɛgɛ mun b'a to sariya bilalo kama wari ka taa sira min fɛ k'olu lajɛ k'u dɛmɛ o baara kɛcogo ɲuman na ani fɛn fɛn yuruguyurugu baara ye k'olu o kɛlɛ nin fana an bɛna nin so min jɔ nin o bɛ kɛ sababu ye an bɛ jɛkulu n'a fɔ ma ko UEMOA ka olu ka laɲini fana sabati mun b'a to an ka jamana bɛ se ka bila layɛlɛ kɔnɔ mun b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n dalen b'a la fana nin so min bɛna jɔ nin a b'a to an ka sariyatigiw minnu bɛna ka baara na ka sikasɛgɛ wariko taasira la u ka baara kɛ tagako ɲuman na ani u ka bila condition b'a to u tɛ bila fili kɔnɔna la hali bi an bɛ ministre fo ministre de la justice fo ka président la cour suprême fo olu mun ka wulikajɔ bonyana nin baara hukumu kɔnɔna la an bɛ welewelekan min bolo ma o hali bi k'u cɛsiri parce que a fɔlɔfɔlɔ ye danaya ye ni jamana ye danaya di kan jamanadenw ka ca
ene dana dram pom ga e kangi joro fo kula aba do nga jamana bura dikumba kono udukumbare mi bebe nanga kuru ku bona jamana kunala mo mo sukandira kuludo o bara kuma ngatla bubla condition ma to chu abraga nya tumena akaka uluka uchesiri kononja o barala aywa niti anga jamana kuntigi mankan ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ambe do ko ala ka ko ni sababa be alisa ambe to kunafuni konnana anga ministre min be inale ka bara nyeshinin be anga dugujugoro fen olu kunyo mani o ye ministère des miniers ale kun ye kile fla sigi ke ni kunafuni dila wiye aywa a bulu fram yere be nan ko mako iche aywa olu ka wole kundo ka se ka kunafuni dila ulaje ka wala like o ye mali dugujugoro fen yere be la halaya jumen de la ubi do da jumen de fe bo da jumen de fe min be soro ani uni chakeda minun be barake ani unna fare mi ye ka se ka olu belejelen wala kunafuni dila wiye olu be se ka commencer ke cogo min na ani k'u bila kunnafoni kɔnɔna na dugujugɔrɔfɛnw ta fanfɛla la o kuma bi kunnafoni dila maa caman bɔ minnu kun bɔra ayiwa kunnafoni di sira caman kan ka t'u sen don nin tile fila lajɛ in na Inaba ni ale ye ORTM baarakɛla ye kɛnɛ in kuncɛlen a ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o lamɛn. Tile fila na hakili falen ninnu sara kojugu parce que mɔgɔw tun bɛ fɛn caman dɔn sanuko in na an kun t'ulu o caman fɔra yan bi an tun t'ulu bɛɛ dɔn parce que sanuko in kuma cayara et beaucoup d'eau a coulé sur le pont vraiment mɔgɔw fɛ ko sanu bɛna na diɲɛlatigɛ min fɛn mɔgɔw a tɛ k'o fɛn parce que condition baden de b'a la ni i cɛ y'a da don o kuma ninnu na k'olu bɛɛ fɛrɛfɛrɛ an ye en tout cas fɛn in kɔni a wusara an fana bɛɛ y'an ka tɔmɔta sɔmɔ a la an bɛ se ka taa min fɔ an ka rédaction na an b'olu dɔn dorénavant ou bien ni an yɛrɛ sera ka taa ɲininkali kɛ marabagaw la cogo min na n'olu ye min fɔ on va faire la part des choses et ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko ja ko nin tɔnbaden in de bɛ bɔ sanu na sociétéw fɛ ani code kura ye u da don a wo furancɛ bɛɛ la ka bɛɛ ɲɛfɔ an ye bibi in na kɔni ala barika la faamuyali caman sɔrɔ la code kura nin ka ɲi wa o ye mun de faamuya o la code kura in ka ɲi a da ka di Mali la mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ inquiétude dɔw de bɛ ne n'a fan fɛ jɔrɔnani dɔw de bɛ ne n'a fan fɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka na k'i ka fɛn investi fɛn na ka tila k'a fɔ k'i b'a fanba bɛɛ cɛ ka di dɔ ma o de bɛna kɛ a problème fɔlɔ ye donc il est temps que société minière ni minnu yɛrɛ da bɛ an ka jamana dugujukɔrɔ fɛn na u k'u sigi u ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ sinon a kɔni code nin da ka di Mali la. Nin tun ye Inaba mankan ye ale ye kunnafonidila ye ORTM na ale kɔ kɛnɛ kelen in kan fɛn min ye Bayi Kulibali ale ye chargé de communication ye ministère des mines na a fana ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna ko in kan an ka jɛ k'o lamɛn. Jɛkuluba dɔ de jɛkulu min don sariyaw de b'a kɔnɔna na u b'a fɔ minnu ma ko norme ye kɛwalew de ye donc o kɛwalew ninnu kɔnɔna na jamanaw de bɛ taa n'u y'a norme ninnu bɔ jamanaw de bɛ adhérer à norme ninnu na donc Mali adhéré à norme ITIE la depuis 2006 donc norme ninnu na kɛwalew dɔ de bɛ k'an k'olu lawaleya i n'a fɔ comme u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ société minière kɔnɔna na a ka ɲɛfɔ bɛɛ ye minnu bɛ kɛ sanubɔ ko la Mali kɔnɔna na sanubɔ yɛrɛ tɛ fɛn fɛn ye dugukolo nafolo ko ye n'a ko bɛ kɛ a ko ka ɲɛfɔ bɛɛ a ko bɛ kɛ cogo min contrat ko b'o la wari min bɛ bɔ ka don dugu baaraw la o b'o la n'an b'a fɔ o ma ko développement communautaire o b'o la fɛn min a bɛ fɔ min ma ko orpaillage n'o ye damanda ye ko mun bɛ k'o la donc o fɛn minnu bɛ b'o la nafolo min bɛ sɔrɔ la donc o bɛɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka se k'o bɛɛ dɔn donc bi in na o de kɛra n'o o fɛn minnu kɛra san o san ITIE bɛ fɛn min kɛ a bɛ fɔ min ma ko rapport ITIE bɛ rapports dɔ kɛ donc rapport minnu bɛ distribuer a bɛ fɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu bɛ rapport kɔnɔ donc journalistes welela o de la bi ka rapport minnu ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɛn fɛn b'a kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ kɛ dugukolo nafolo ko la donc fɛn fɛn b'o kɔnɔna na ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye o de kɛra de donc aw yɛrɛ y'a ye fɛn fɛn kɛra a la production minnu kɛra salon 2022 production minnu kɛra a la nafolo minnu donna yɔrɔ baaraw la n'o ye développement communautaire nafolo min na orpaillage minnu kɛra o la donc mesure fɛn fɛn bɛ yen donc min kɛra olu bɛɛ de ɲɛfɔra mɔgɔw ye. donc ITIE ye nin waleya min ta ka ɲɛsin journalisme o ye fɛn ɲuman ye en tant que communicateur. fɛn ɲuman de don parce que
n'i y'a ye fɛn sanu mɔgɔw b'a ko sanu ka bon mɔgɔ caman tɛ fɛn dɔ sanu bɛ bɔ cogo min na mɔgɔw t'a faamuya donc a bɛ fɔ ko sanu bɛ Mali la mais sanu bɛ an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na mais an ka sanu nafolo bɛ taa min donc ni rapport bɛ kɛ a bɛ permettre mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko sanu bɛ bɔ mais voilà sanu nafolo bɛ taa cogo min na a bɛ distribuer cogo min fɛn min bɛ k'a la a bɛ kɛ cogo min na donc bɛɛ o bɛ ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna donc vraiment fɛn ɲuman de don e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na donc san o san nin bɛna kɛ fɛn de ye san a journaliste bɛna rencontrer fɛn fɛn bɛ kɛ dugu nafolo ko la u bɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye cogo min na. Ni tun ye Bayi Kulibali ni ale ye chargé de communication ministère des mines na tile 2 sigi a kɔni kɛra sababu ye kunnafonidilaw ka se ka fɛn caman dɔn Mali dugujukɔrɔfɛnw yɛrɛ kan u kun tɛ min dɔn wa u ye layidu di k'a fɔ u fana na kunnafoni cari cogo min na olu ye min dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na lajɛ in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ministère des mines mɔɔw jabala yɛrɛ la u ka ɲɔgɔn ye so min bɛ yen a kɛra yan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kuɲa ni sababa bɛn. Balimaw halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na sigiba dɔ tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na joakun in kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ jɛkuluba dɔ sigila sen kan min n'an ko a ma ko états généraux nin bɛ tali kɛ kɛnɛya bunakun ni o ye états généraux ye santé ale ka sira kan tile damadɔ kɔnɔ u kɔni sera ka sigiw kɛ ni ka bɛnkan dɔw sɔrɔ kɛnɛya ko yɛrɛ bunakun a bɛ dangan min na Mali kɔnɔna na ka se k'o dɔn ani kɛtaw kan ka kɛ min ye cogo min na kɛnɛya ko bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen an ka jamana kɔnɔ ka taa fɛ halisa malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka hɛrɛ kama o de hukumu kɔnɔna na sigi a ye maa caman fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali fan caman fɛ ayiwa minnu bɛ yen ni u sɛmɛ kɛnɛya kow la ka caya o de la lajɛ kɔni kɔ bɛn kɛra min kan o ye laɲiniba 660 o bɔɲɔgɔnko ye u y'o kɛ gafe ni k'o di minisiri ma min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ni o ye madame Assa Bajalo Ture ye layidu kɔni taara jama ye k'a fɔ o laɲini min kɛlen filɛ nin ye nin maa ninnu fɛ u na sigi sen kan cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen an bɛ dugawu kɛ Ala ka kuɲa ni sababa bɛn. Balimaw n'an bɔra yen cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ nɛgɛjuru sira ko ta fanfɛla ma ni o ye Orange Mali ye ale fana tun ye sigi dɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye min n'a kɛra dunanjigiso salamu na lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ min sɔrɔ u ni ayiwa kunnafonidilaw ka se k'a tila ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan olu ka baara hukumu kɔnɔna na i b'a ye arajow ani telew ani sira wɛrɛw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baaraw de kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa olu fana bɛ se ka tɔnɔ dɔw sɔrɔ cogo di appeliw ani SMS minnu ni o bɛ ci ka bɔ lamɛnbaaw yɔrɔ ka na arajo la u bɛ se ka tɔnɔw sɔrɔ olu la cogo di o de la u ye fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan u ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka walawalali kɛ u ye ayiwa u yɛrɛ wele ni SMS minnu bɛ ci olu bɛ se ka dɔ sɔrɔ o la cogo di kɛnɛ in kun cɛlen kɔfɛ an ye Mohamed Karan bɛ yan ale lamɛn ni Orange Mali cakɛla don an ka walawalaliw lamɛn an bɛna faamuyali caman sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio so ani télévision k'u wele ka na parce que service dɔ b'an bolo an b'a dɔn u ka nafa sɔrɔ sira b'a a service la o service an y'o wele ko kiosque SMS o service b'a to aw bɛ émission minnu kɛ ou bien aw bɛ jeu minnu kɛ aw yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la donc a suguya ka ca mais an y'a expliquer kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ émission kɛ ou bien ka événementiel kɛ artiste danw b'o la jeu b'o la balontanw b'o la donc ka auditeurs la dɔnniya o jeu ninnu ni o fɛnw la pour que u ka se ka voter n'o kɛra aw yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ o SMS minnu bɛ na Orange bɛ se ka wari dɔ sara aw ye o la o de tun ye aw fara ka ɲɔgɔn kan bi ka se ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna a jeu ninnu a suguya ka ca komi n y'a fɔ cogo min na balontan b'a la artiste kunda b'a la événementiel caman b'a la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan minnu kɛ votiw bɛ kɔ la ni votiw kɛra sisan autour de d'une émission ou bien d'une activité de télé-réalité donc SMS hakɛ mun bɛ don an b'o de ta k'o calculer k'o dɔ verser radio so ma ou bien télé so ma mun y'a émission kunnatigɛ donc an y'o de service expliquer bakuruba la bɛɛ ɲɛna bi n'an y'a fɔ a ma ko kiosque SMS prix kan an y'a fɔ cogo min na an ka présentation laɲini kɔnɔna la n'a bɛ jeu bila en place a ka kan aw yɛrɛ de ka SMS sɔngɔ fɔ non SMS sɔngɔ fɔ an ka kɛ SMS ci o kelen o kelen o ka kɛ 40 ye n'o kɛra 40 ye ni limanaw votera o SMS la o 40 la 40 kelen fana mana ci anw bɛ 70% o de verser radio ye donc tarifu min bɛ fɔ SMS la radio so yɛrɛ de b'a fɔ n bɛ fɛ ka nin de kɛ SMS prix ye pour n ka auditeurs ka se ka u ka ciw bila ka na ou bien k'u ka candidat ka vote kɛ donc o fɛn in filɛ prix kelen t'a la a bɛ dépend mɔgɔ min yɛrɛ bɛ événement créer
o de b'a o tarifo ninnu waleya k'o fixe an b'a baara kɛ ka réseau lamarcher n'a ye pour o don a la radio so de bɛ se ka s'an ma kɛ parce que comme n y'a fɔ cogo min na n ko c'est un service à la demande parce que f'i ka s'anw ma n'i bɛ fɛ ka événement organiser n'i sera anw ma k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ an b'i bilasira ni an ka hakilinaw ye komi an yɛrɛ an ye acteur ya service la kama a bɛ radio so dɔw bolo a bɛ télé so dɔw bolo olu bɛ ka baara kɛ n'a ye a bɛ kɛ cogo min na an b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna wa a bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na fana an b'o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna donc komi n y'a fɔ cogo min na ale kɛcogoyaw ka ca a bɛ dépend événementiel suguyaw la quoi. Ne tun ye Mohamed Karambe ale mankan ye a bɛ baara kɛ Orange Mali o la bɛɛ lajɛlen kɔni walawala faamuyali sɔrɔ a kan ni walawali na badenw an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni halisa joakun in fana kɔnɔna na kunnafoni min bɛ yen ni o ye yɔrɔw minɛ ka caya o dɔ bɛ tali kɛ ka taa se IAC jamanaw ale ni CEDEAO jamanaw samasamali min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na ni a ko kɔnɔgan bɛ maa caman na k'a sɔrɔ IAC ka lajɛ kɔ n'olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna se ka visa don u ni CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ olu tɛ CEDEAO jamanaden ye bilen o hukumu kɔnɔna na kɔni y'a jira k'a fɔ ko taa ni ka segin min tun bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ a bɛ to o cogoya kelen na Mali ma gɛrɛntɛ ta ka se CEDEAO jamanaw ma nka CEDEAO kɔni ka sigi kɔ ale kɔni y'a ɲini Mali fɛ k'u bɛ min fɔ Mali, Niger, Burkina Faso dakuruɲɛ kelen IAC jamanaw u ka se ka sigi ka don CEDEAO o kɔnɔna na halisa u yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira o caman kama nka o n'a ta bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ nin jamana ninnu kɔni ye a tali min kɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ CEDEAO la o baara sira taamali k'u diɲɛ mɛn ni o ye ko nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen kalo 6 o bɔɲɔgɔnko bɛ u bolo halisa u ka se ka sigi ka miiriw kɛ ka jateminɛw kɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye u yɛrɛ kan o bɛɛ kɔ n'u ye min ta ko baara na kɛ ni o ye nka CEDEAO mɔgɔw tilala k'a jira ko kura ko n'a ta bɛɛ lajɛlen olu na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min bɛna taama kɛ ni yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye CEDEAO ni IAC ye cogo min na u bɛ se ka faamuyaliw kɛ halisa ka se ka sigi ka taa don CEDEAO la o kɔsa fɛn min ye maa caman kɔni olu y'u hakilila fɔ o dɔ bɛ tali kɛ maa min na o ye Fuseni Amiyo Gindo ni ale ye politiki mɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔna na ale ye hakilila di ko in kan a ye min fɔ an ɲɛna an ka jɛ an k'o lamɛn. Ko ni mɔgɔ min ko an mago bɛ se ka jɔ diɲɛ na k'o ye Mali jugu ye an y'a faamu mais olu k'a jira an na fɛɛrɛ min b'u bolo kuma wɛrɛ tɛ o an jɛra n'a ye an bɛɛ ka jɛ diɲɛ kɔ mais fɛɛrɛ jumɛn bɛ olu bolo pour que aw musow aw denw an cɛw pour que an bɛ se ka kisi cogo min na o fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen o ɲininkali tɛ se ka kɛ baasi ye o n'i ko i ka sira tɛ mɔgɔw la problème foyi t'a la mais i b'i tɛgɛ dɔ in de kɔrɔ ta k'a fɔ k'i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ u ka a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn k'a fɔ ko an tɛ mɔgɔ si lamɛn an b'an sago de kɛ an bɛ transition kɛ an ka régime ye mais problème t'a la hali ni diɲɛ banna na ni CEDEAO banna na n bɛ misali ta o ye CEDEAO de ye n tɛ taa diɲɛ yɛrɛ la o ye an dafɛ jamanaw ye hali n'olu banna na a filɛ nin ye fɛɛrɛ in de b'an bolo ou bien fɛɛrɛ b'an bolo pour que u kana ban anw na aw k'o fɛɛrɛ fɔ an ɲɛna sini ni sanction kɛra jamana kan ni bankuw datugura jamana kɔnɔ sini ala k'an kisi a ma bi fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ mais n'a kɛra o cogoya n'a nana se o yɔrɔ la fura jumɛn b'a la ɲininkali o yɔrɔ de ye o mais mɔgɔ t'a to f'i kunkolo ka taa ci kogo kun tuma min na ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ɲininka n b'a kɛ cogo di o non ni basa ko k'a bɛ pantalon kala a yɛrɛ la a kan k'a kun bɔ yɔrɔ jateminɛ fɔlɔ yan'a ka pantalon in kala o de ko don n'o tɛ an ka faso ka d'an ye wa o mɔgɔ tɛ yen minnu bɛ kuma na k'a fɔ k'u bɛ se ka faso kanu misali jira anw na k'a fɔ ko a ka d'u ye ka tɛmɛ anw kan misali kelen dɔrɔn a t'u bolo an ka faso de ka d'an ye o de kama an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma k'a ɲininkali kɛ yanni a ka taa kale est-ce que fɛɛrɛ b'u bolo wa fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen waati dɔw la a tun fɔra ko irisiw bɛ na
o kuma fɔra ɲɛna yan an kɛra k'a mɛn tuguni na ko o kuma ye journal kuma ye fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen fɛɛrɛ kelen jumɛn de bɛ yen pour que an ka kisi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen ni anw bɛ se ka a fɔ an mago tɛ CEDEAO mɔgɔ si la fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen pour que an k'a fɔ k'an mago t'u ka BCEAO la fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen k'a fɔ k'an mago t'u ka CFA la CEDEAO n kan tɛ Faransi ma dɛ n kan bɛ CEDEAO de ma fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen an b'o fɛɛrɛw de nɔfɛ n'o fɛɛrɛ tɛ yen an bɛ fɛ Asimi an bɛ fɛ premier ministre jamana ɲɛmɔgɔw olu ko tɛ mɔgɔ ko tɛ u ka bɔ dɔrɔn u k'a fɔ jamanadenw ye ayiwa anw bɛ nin de nɔfɛ an bɛ prolongation de nɔfɛ hali ni diɲɛ ma jɛn n'a ye an bɛ tɛmɛ n'o de ye nin fɛɛrɛ de b'an bolo hali ni diɲɛ ko k'a bɛ sira d'anw ɲɛ an bɛ na nin de kɛ o bɛ jamanadenw hakili sigi o ye. Ayiwa jɛmɔ fanga ni de b'a ja nin tun ye Fuseni Amiɔ Gindo ale mankan ye hakilila ye ka di ka kɛ ni AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw cɛ bɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ni sababa bɛn. Balimaw halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka CNT ni u ye wasadenw jabala ye olu tun bɛ baara la kabi waati jan min bɛ tali kɛ san 2025 o musaka ko jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka se k'o pereperelatigɛw dɔn min kan ka don da min fɛ joli de don a bɛna kɛ cogo di o kalafiliw o tun bɛ sen na kɛmɛ dɔ bɛɛ kɔni jɛ mɛn n'a ye k'a fɔ ko ni u jɛ mɛn n'a ye hakilina min taara wari min ko ka don a da fɛ k'a fɔ ko u jɛnɛ mɛn n'a ye baaraw bɛna kɛ o kɛcogow la wari ninnu bɛna don sira min kɔni fɛ a ka ca minisiriso minnu bɛ yen ka taa se jamana yɛrɛ baara jɔsiraba minnu bɛ yen a dɔw bɛna don olu da fɛ fo ka taa se kalafiliko ani mara kɛcogo ɲuman caman bɛ yen nafolo ninnu u bɛna don olu de da fɛ o hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana sɔrɔko yɛrɛ ma ni o ye ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu ale y'i hakilila di an ma ko in kan an ka jɛ an k'o lamɛn. CNT mɔgɔw ye budget ni voté bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que comme a yɛrɛ y'a ye cogo min na vote kɛra CNT mɔgɔ tun bɛ yen n'u votera u bɛɛ ye budget voté mɔgɔ kelen ma sɔrɔ mun ko ale sen t'a la mɔgɔ kelen ma sɔrɔ fana mun ko ale da t'a la donc mɔgɔ tun bɛ salle kɔnɔ bɛɛ ye budget voté o b'a yira k'a fɔ budget mun ni an y'a présenté taara maliyɛnw hamina ko la budget mun votera bi nin y'a parti filanan de ye hakilina jiginna parti fɔlɔ o de tun ye k'a lajɛ an ye budget mun présenté n'o bɛ jamana ka san dépensiw n'a a ka sɔrɔ fɔ san 2025 an y'a ye k'a fɔ a bɛnna miliyari 300 ani miliyari 200 ani miliyari 28 ma ani miliyɔn 900 donc budget nin cayara ka tɛmɛ salon ta kan parce que salon ta tun ye miliyari 300 ani miliyari 70 de ye donc o b'a yira k'a fɔ jamana bɛ ka yiriwa a bɛ ka taa ɲɛ an bɛ ka se ka nafolo sɔrɔ an yɛrɛ ye ka se ka an ka jamana labaara donc équilibre nin kɔnɔna la toujours an y'a ye k'a fɔ an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni jateden minnu ye o jatedenw ta fan ka ɲi san o san kabini 2020 an y'a ye k'a fɔ ka taali ɲɛfɛ an bɛ ka dɔ de fara dɔ kan donc jamana taabolo bɛ ka ɲa o ye ni yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ papiyew la ni ye jatedenw lajɛ o b'o fɔ ni ye an ka jamana fana ta ka ni a kɛrɛfɛ dugu ninnu tɔw lajɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw i b'a ye k'a fɔ an jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ n'an tɛ fɔlɔ ye an ye filanan ye caman na a bɛ fɔ minnu ma ko critère de convergence donc o bɔlen an y'a yira k'a fɔ fana an bɛna musaka minnu créer an bɛna nafolo minnu créer an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko PIB o fana bɛ taa ɲɛ 100 sarada la 5 ni tila de bɛ fara o kan n'i y'a jateminɛ an ka farafinna tilebiyan fan fɛ o ye fɛn mun ye o nafa ka bon jamana caman tɛ yen minnu y'olu sɔrɔ an y'a yira k'a fɔ an bɛna nafolo mun créer o bɛ bɛn miliyari 14 de ma ani kɔ donc a bɛ fɔ an ka PIB bɛna kɛ 14 milliards et quelques de ye donc a bɛ augmenter de 5,5 maintenant o équilibre ninnu bɔlen sisan bi ta tun ye ka na lajɛ deuxième partie nin
an ko an bɛ miliyari ba saba ni kɛmɛ fila ni mugan ni seegin mun n'an bɛn'o dépenser o bɛ dépenser cogo di parce que ministère kɔnɔ u ye programme de bila programme minnu bɛ taa kɛnɛya ta fan jiko ta fan kuranko ta fan kalanko ta fan dumuniko ta fan ani an ka lakana donc baara o baara bɛ yen ni jamana ɲɛsinnen b'a ma bi n'o ye jamanadenw hami ye miliyari ba saba ani kɛmɛ fila ni mugan ni seegin kan ka ta ka don o la a bɛ don o la cogo di est ce que an ye hakɛ k'a la k'a fɔ dɔ ta ma tɛmɛ ou bien dɔ ta ma dɔgɔ ou bien est ce que a équilibré la ka ɲa n'i ye salon ta lajɛ k'a lajɛ cette année a bɛ kɛ cogo di san wɛrɛ ta bɛna kɛ cogo di donc est ce que n'i ye jateminɛ kɛ o tilacogo la olu baarada ninnu ni ɲɔgɔn cɛ est ce que hakilisigi b'a kɔnɔ est ce que bɛn b'a kɔnɔ est ce que jamanadenw b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ donc ni CNT mɔgɔ kɔni ye vote kɛ bi k'a kɛ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ sɔnn'a ma ani comme fɛn fɔlɔ fana kɛra cogo min na o b'a yira k'a fɔ vraiment an bɛɛ hami ye kelen ye an bɛnna kan k'a fɔ budget in ka ɲi a bɛ se ka malidenw sago d'u ma. Ayiwa nin tun ye monsieur Sanu Alfuseni ale ye ministre de l'économie et des finances a bɔra ka walawalali kɛ min na b'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ n na an bɛ dugawu kɛ ala ka kulonkɛ ni sababa bɛn. N badenw bi kunnafoni an b'a kun cɛ ni min ye o bɛ tali kɛ min na o de ye seko ani dɔnko o kunnafoni dɔ ye min bɛ tali kɛ bɔgɔlan na bɔgɔlan ye donfini ye min matarafalen don an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka taa se farafina jamana caman ma fɔ ka taa se diɲɛ yɛrɛ bunakun ka bɔgɔlan a matarafalen don bɛɛ lajɛlen fɛ farafinw ani tubabuw o de hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun in na an ye bɔgɔlan ta ka kuma ale kan an sera an ka denmisɛnnin naka dɔ ma min ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔgɔlan labaarali de ma a tɔgɔ ye Lamisa Disa an ka jɛ k'a lamɛn a bɛna walawalali kɛ an ye bɔgɔlan yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye u b'a feere cogo di an k'a lamɛn. Je me présente en tant que Dissa Zéli Lamisa, licence de boulot aménagement du territoire là. Mais bien actuellement, on a barra benen bogolan do man yere sigilon kuchala kulikuru. Bon, on est dora bogolan do la on fare sala wala parce que depuis à bas âge, depuis ne fitinement ne fare tout me bogolan do. Donc raison pour laquelle bogolan kanuna na to don mais comme ne fare mo way kalankada e kojugu. Raison pour laquelle on focaliser école kan ko sebe focaliser ka licence soro len ko fere ni bogolando ke nga bara binte bara fu yore ke ni bogolando te bon bogolando en un premier temps bogolando histoire forain chugumina ko bogolan resoro la dunsu de sababu wala mais mo folo me bogolan découverte ke ko musuri do mais dunsu musuri tundo donc donso ke dore tara kungo kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ a ye fini de b'a kan na donso fini b'a kan na a ye sogo de faga sogo in fagalen sogo binna bɔgɔji la donc ale dora ka sogo in labɔ bɔgɔji la sogo in bɔlen bɔgɔji nɔrɔla a ka fini na bɔgɔji nɔrɔlen fini na a nana fini di a muso ma ka fini ko cogo o cogo bɔgɔji in ma se ka bɔ a la donc muso de y'a miiri sisan est ce que ni ne ye bɔgɔ in ta ka fini don galama na k'a bɔ ka bɔgɔ in da la est ce que a tɛ se ka kɛ ko kura ye wa donc ko bɔgɔlan dɔ yɛrɛ daminɛna muso de la o cogoya la bɔgɔlan fɛn mun n'a bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ wa a bɛɛ bɛ kɛ bolo de la bolola baara de don mansin t'a kɛ foyi t'a kɛ i bɛ couleur fɛn fɛn ye bɔgɔlan na i bɛ dessin fɛn fɛn y'a la a bɛɛ bɛ kɛ tɛgɛ de la wa i b'a sɔrɔ bɔgɔlandola de b'a maîtriser a b'a kɛ i bɛ couleur fɛn fɛn ye bɔgɔlan na a bɛɛ ye bolola baara de bɔgɔlan an bɛ bɔgɔlan qualité kilan bɛɛ kɛ hali ni ko dara de ka di ye o chemise de ka di ye t-shirt de ka di ye o jeunes ka fini o sunkuruninw ka fini o mɔgɔkɔrɔbaw ka fini an b'a kilan bɛɛ kɛ an b'a kilan bɛɛ dilan a dan i ka na dɔrɔn i ka na i ka idée fɔ an ye dɔrɔn n'an ye ɲɔgɔn faamu dɔrɔn puis an bɛ se ka bɔgɔlan dilan n'i hakili na i yɛrɛ mago b'a la cogo min na bon n bɛ se k'a fɔ bɔgɔlan nafa ne kɔni kan bɔgɔlan nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que bɔgɔlan nafa fɔlɔ ye ne yɛrɛ kan fɛn mun ye o de ye bɔgɔlan ça me permet fɛn min bɛ ne hakili la k'a bɔ k'a yira mɔgɔw la mɔgɔw ka se k'a dɔn hali sisan i bɛ se ka dessin ɲumanin dɔ i b'a ye mais i b'a ye pɛrɛ fini de kan mais i yɛrɛ b'a ye n'i y'a modifier k'a kɛ bɔgɔlan na a bɛ se ka cɛɲa wɛrɛ d'a ma mun tɛ fini moderne ye ça c'est de un de deux aussi i b'a sɔrɔ bɔgɔlan an yɛrɛ fɛ fini de i b'a sɔrɔ mɔgɔ min mana bɔgɔlan ye dɔrɔn bɔgɔlan même ça attire o ye fɔlɔ ye filanan i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ nin tigi ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni laadala mɔgɔ don ou bien i b'a sɔrɔ a ka jamana
culture dɔɔni bɛ a tigi farikolo la quoi donc bɔgɔlan yɛrɛ i b'a sɔrɔ naturellement ça attire o yɛrɛ de ye bɔgɔlan diya o y'a nafa dɔ fana ye. Ayiwa nin tun ye Lamisa Disa sifin don baara foyi t'a la bɔgɔlan labaara in de kɔ n b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ a ka walawalali la nin tun ye an ka seko ni dɔnko kunnafoni ye bon o de fana bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun kunnafoni na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na bila fɔ bi yɛrɛ la o de ye kunnafoniw tun ye nin ye a lasera aw ma Seku Tarawele fɛ maa min bolo tun bɛ nɛgɛw karafi juru la o ye Ahmed Jakite technicien min bolokɔndenw ma janfa an ka ɲɛmaa baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun don ale la fɔtaw ani kɛtaw la k'i ɲɛma da bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye Buwa Jabate an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛn juwakun wɛrɛ ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin waati kelen na nin yɔrɔ kelen na aw sɔgɔlen ka to arajo jɛka fɔlɔ la jɛka pipu ka se k'aw ka feerefɛnw mankutu aw ni ce aw ka kulomajɔ la.